D'abord Kassim an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i n'i ka équipe bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ alhamdulilayi tare tare aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yelen na Kalasa kɔnɔ yan nɔ nin sɔrɔla projet CAS ka hakilina fɛ k'a ye k'a fɔ courant jɔda ka bon adamadenya kɔnɔ donc o kun kama projet y'a laɲini ka courant di dugu ma donc o courant a bɛ bɔ panneau solaire de fɛ donc centrale min b'an bolo centrale comment dirais-je là u b'a fɔ a ma cogo di solaire don donc centrale solaire a ka nɔgɔn a gasi man ca donc bi alhamdulilayi an ye baara nin daminɛ ni compteur 50 ye compteur 50 ko o sigi du 50 kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ aw ɲɛ bɛ gidɔrɔnda la sirabada an y'a bɛɛ kɛ yelen en même temps ɲɛnajɛkɛyɔrɔ min bɛ dugu bolo dugu ɲɛnajɛkɛyɔrɔ an y'o fana kɛ yelen donc bi yelen bɛ Kalasa fan bɛɛ Kalasakaw bɛ courant sɔrɔ u b'u mago ɲɛ a la bi alhamdulilayi degun caman kun b'u kan courant ko sira fɛ o nɔgɔyara ka misaliya kɛ bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ wagati min na téléphone ko tile don téléphone a tɛ taa courant kɔ fɔlɔ pour que ka se ka téléphone charger ya degun min kun b'a la Ala dɔrɔn de kun b'a dɔn a tɔɔrɔ kun ka barika ka bon kosɛbɛ mais bi alhamdulilayi o téléphone recharger o nɔgɔyar'u bolo bi Kalasa yan jisuma bɛ bɔ bi Kalasa yan glace bɛ feere bi Kalasa yan nɔ boisson sumalen bɛ sɔrɔ ka min butigitigiw frigotigiw cayara dugu kɔnɔ butigitigiw y'a kɛ baarakɛla ye bi alhamdulilayi Kalasa yan nɔ denmisɛnnin dɔw y'a ɲini k'a fɔ ko olu bɛ n'u ka sodelikɛyɔrɔ dayɛlɛ yan n'olu ye Kalasakadenw yɛrɛ ye donc k'a dɔn k'a fɔ courant mago ɲɛ bolo la bi an ɲɛ tɛ an kɛrɛfɛ yan nɔ hôtel dɔw tun bɛ dugu nin kɔnɔ yan nɔ u ma se ka labaara parce que courant ko dɛsɛ tun b'u la mais bi Ala n'an barika la o mɔgɔ ninnu olu bɛɛ u nisɔndiyalen don u ka baaraw bɛ se ka sira ka san sɔrɔ cogo min na ka sababu kɛ courant sera dugu kɔnɔ donc an b'a fɔ alhamdulilayi laɲini kun ye ka se ka gɛlɛya ta ka bɔ mɔgɔw kan courant ko sira fɛ o cogo kelen fɛnɛ na a bɛ sara cogo min na compteur prépayé de b'an bolo donc ni mago bɛ compteur la i bɛ se CAS bureau la donc n'i sera yen n'i y'a ɲɛfɔ k'a fɔ ne ye karisa ye ne ye Kalasaka ye donc n mago bɛ compteur la baasi t'a la an bɛ mɔgɔ bila ka n'i fɛ yen ka n'i ka du lajɛ k'a jate minɛ i ka du position bɛ cogo min na ani poteau position bɛ cogo min na ka disposition ta an bɛ min fɔ fɛnɛ an ye branchement kɛ branchement promotionnel ye de telle sorte que taux forfaitaire kelen de bɛ yen bɛɛ b'o sara n ka so ka jan a la n ka so man jan a la ayi k'a di bɛɛ ma nɔgɔya da kelen na k'a fɔ ne yɔrɔ ka jan poto la ne yɔrɔ ka sɔrɔ a la an b'a fɔ k'an b'a don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ cɛ an m'a kɛ nɔgɔya la cogo min na bɛɛ bɛ se ka courant sɔrɔ hakɛ kelen na da kelen na donc baara nin kɛra o hukumu kɔnɔna na donc n'i kɔni mago bɛ courant na dɔrɔn n'i sera n'a yera k'a fɔ i ye Kalasaka ye parce que an ye Kalasa cartographie kɛ ka plan bɔ ka poto bɔ o baara hukumu de kɔnɔna na ni e yera Kalasakaw fɛ e ka du bɛ Kalasa e sigiyɔrɔ bɛnnen don ma baasi foyi t'a la technicien bɛ wuli u bɛ taa jateminɛ donc compteur min kan ka sigi i fɛ yen a bɛ bɛn musaka min ma donc i b'o sara donc o de kama compteur catégorie fila kun b'an bolo u b'a fɔ compteur min ma monophasé ani compteur triphasé monophasé parce que o ye mɔgɔ minnu denbayatigiw n'olu mago bɛ courant na u ka denbaya courant hakɛw kama mais compteur triphasé o ye mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka baara kɛ courant na ni u ka courant jenita fanga ka bon kosɛbɛ i b'a sɔrɔ machine baw b'u bolo donc o bɛɛ kama an y'an hakili to olu la ka se ka olu bɛɛ prévoir baara nin kɔnɔna na donc o mɔgɔ ninnu u bɛɛ bɛ se ka alhamdulilayi bi courant sɔrɔ nɔgɔya la CAS sababu la an bɛ se k'o de fɔ courant ko ta fan fɛ o cogo kelen na fɛnɛ jiko fɛnɛ bɛ ten tɔ n'i y'a jateminɛ alhamdulilayi an ye château d'eau fila de sigi a château d'eau kelen kelen bɛɛ ye 60 mètres cubes ye 60 mètres cubes ni an bɛ se k'a fa siɲɛ saba tile kɔnɔ ça fait 180 mètres cubes o 180 mètres cubes o fila o bɛ bɛn 360 mètres cubes de ma donc an bɛ se ka 360 mètres cubes d'eau an bɛ se k'o de di tile kɔnɔ Kalasa yan nɔ ce qui fait que ji b'an bolo en grande quantité n b'a misaliya surunman di ma Sibi bɛɛ bɛ château d'eau min kan o château d'eau o ye mètre cube 110 de bon anw dun ka mètre cube par jour o ye mètre cube 360 de i y'a ye danfaraba b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc ji bɛ yen ji caman ji ɲuman ji ninnu bɛ bɔ yɔrɔ min na fɛnɛ fourage ninnu dilanna ka bɛn ni a ye de
donc cogo min na u bɛ se ka ji ɲuman bɔ parce que ji ɲuman f'i ka se dugukolo hakɛ dɔ la a tɛ taa a baara ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ wa n'i bɛ ji bɔ fɛnɛ f'i k'i hakili to ji sɛgɛsɛgɛli la sanga ni wagati k'a jate minɛ et puis ka ji kan ka labaara de telle sorte que magoɲɛ ji bɛɛ bɛ bɔ ji nin na ji ninnu bɛ min a bɛ kɛ ka sokɔnɔ baaraw kɛ a bɛ kɛ ka baganw minijiw bɛ bɔ a la mɔgɔw magoɲɛ ji wɛrɛw bɛ bɔ a la i b'a fɔ sojɔjiw ani nakɔsɔnjiw ni fɛnw donc mɔgɔw bɛ ji sugu bɛɛ ta ji ninnu na donc o tɛ se ka fɛn fontaine minnu bɛ yen nɔ fɛnɛ olu saracogo ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ clé dɔ de b'an bolo ni clé magnétique don i bɛ clé magnétique nin de ta ka na donc i mago bɛ ji hakɛ min na a bɛ komi téléphone bɛ recharger cogo min na clé magnétique ninnu bɛ recharger ten tɔ n'i y'a jateminɛ 20 litres bidon o ɲɛ kelen bɛ bɛn dɔrɔmɛ 2 de ma 20 litres bidon ɲɛ kelen donc clé ninnu bɛ i mago bɛ ji hakɛ min na i b'o san k'o k'i ka clé kɔnɔ donc borne fontaine min bɛ dugu fan bɛɛ fɛ donc i mana se fan o fan dugu nin kɔnɔ i dan ye dɔrɔn k'i ka clé ta k'a da o borne fontaine na i mago bɛ ji min na a b'a ji k'i kun donc n'i ka wari saralen ji banna i b'a ye clé bɛ na zoro la donc i bɛ taa recharger donc a bɛ recharger nɔgɔya la a rechargeli hali a tɛ seconde tan ta a tɛ seconde tan ta i bɛ na k'i jɔ dɔrɔn a bɛ k'a kɔnɔ o cogo kelen na ka d'i ma donc i bɛ taa i mago bɛ ji la i ye fan min fɛ fontaine dɔ ka surun la parce que fontaine bɛ dugu fan bɛɛ donc pour que ka se ka ji surunya mɔgɔw la kosɛbɛ ni minnu yɛrɛ fɛnɛ donna nataw la an hakili la an bɛ se k'a walankata fɛnɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan misaliya la ekɔliso kɔnɔ an kɛlen bɛ ka ji di ekɔliso ma dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ an kɛlen bɛ ka ji di dɔgɔtɔrɔso ma mɔgɔw ye fɛn fɛn yɔrɔ o yɔrɔ ye jamalajɛ yɔrɔ ye ko jama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ji labilalen bɛ mɔgɔw ye o bɛɛ la pour que parce que an b'a dɔn ji balo sirilen bɛ ji la donc o kama an y'a kanu mɔgɔw ka ji sanuman sɔrɔ dugu fan tan naani bɛɛ lajɛlen na n bɛ se k'o de fɔ jiko fɛnɛ na jiko a rechargeli bɛ daminɛ 100 la ka taa fi IC dan courant ta o bɛ daminɛ 400 na ka taa IC dan donc vraiment IC ye min ye o bɛɛ pour que ka se ka nɔgɔya mɔgɔw ma u ka se ka sɔrɔ fitinin min b'u la u ka se ka u ka baara kɛ ka bɛn ni o ye donc o kɔni o de ye an hakilina ye projet kɛlen bɛ ka dɛmɛ kɛ ka taa o sira de fɛ awɔ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn aw yɛrɛ bɛ fo merci